Bi bamananga bakuruba kunnafoni kelen bi o de ka ladɔnniya ka fɔ ko fɛn min ɲɔgɔnkunbɛba min ni a bɛ ɲɛsin lakana sabatili ma o salonba in nu donna ni a cɛw tako fɔlɔ baaraw a ɲɛmaya tun bɛ furancɛla fanga ma ɲɛma de bolo ni an don kan ye bi bamananga kunnafoni kɔnɔ. Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma ni waati na an balima bamanankan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la ka fɔ ko ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawale bɛ na kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni kumasile ko aw dangana kunnafoni daminɛ an tun ye aw tulo lasɔmi k'a fɔ ko fɛn min ye kɛnɛba min ni a bɛ tali kɛ lakana kɔkɔrɔma donni kan ni o ye Salon international de la défense et de la sécurité BAMEX 2025 a tako fɔlɔ baaraw bɛɛ lajɛlen nu donna parc des expositions na Bamakɔ a ɲɛmaya tun bɛ furancɛla fanga ma ɲɛma de bolo Sherifula Jabarani so tɔgɔla Kadija Tarawele Ibrahim Kulubali an ka jɛ an ka seereya. Lakanda ani keleke minɛnw olu sugu belebele min sigila Bamako parc d'exposition kɔnɔna na n'a ye diɲɛ sereke naani maa caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnyala seko ani dɔnko tigilamaw lakanda ani keleke minɛn binakun kan o baara nun donni senfɛ jamana caman maaw de yela a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnyala a bonya n'a karama tala ka kalifa jamana min na n'o ye Turki jamana ye olu y'u kunfa kosɛbɛ u ka lakanda minɛnw an'u ka keleke minɛn caman na walasa u bɛ se ka cɛncɛnga jamanaw kɛrɛnkɛrɛnyala IOS jamanaw olu kokɔrɔma don cogo min na keleke minɛnw na walasa basigi baliya min bɛ a jamana ninnu kɔnɔ u bɛ se ka dankari olu la cogo min na ni sugu fiyɛ belebele n'a tako fɔlɔ bi ka ɲɛnamaya Mali la o bɛ Mali ale ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ jira lakana binakun kan jamana a n'a kɔnɔdenw olu ni lakandali la o siratigɛ fɛ fɛn min ye an ka furancɛla fanga minisiri ye ale ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ nin kɛnɛ in laɲini a n'a nafaw kan. Dabɔkun yɛrɛ ka bi bɛn ni kenan bɛ Mali ni Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ ma ka se ka o bɛn sinsin an bɛ kɛnɛ mun kan Turki dɔnniya m'u la marifako fan fɛ ani fɛn fɛn lakanabaliya kɛlɛli o technique vraiment o de exposelen bɛ yan bon Turki entreprise ni compagnie ka kan Maliyɛnw fana ka na k'a lajɛ Mali jamana la Mali kelen tɛ IOS jamana tɔw b'a la jamana wɛrɛw b'a la a kɛra Afrique a kɛra diɲɛ jamana wɛrɛw ye mun kana lajɛ vraiment mun bɛ Turki bolo an bɛ se ka an mago ɲɛ la cogo min na c'est que bɛn ni keleya kɔnɔna la donc ka kan fana kɛnɛ fana kan ka jateminɛ k'a fɔ dɔnko min ni bɛ IOS fana la parce que IOS fana ka stand min marifa dilan fan fɛ ani lakanabaliya kɛlɛli fan fɛ ka se k'o yira diɲɛma na. Ami aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sugu fiyɛ belebele n'an ka ma ko Salon international de la défense et de la sécurité BAMEX 2025 a baaraw bɛna boloda cogo fila la baara kun fɔlɔ n'o bɛ tali kɛ novembre kalo tile 11 ka taa bila novembre kalo tile 12 la maramafɛnw ani lakanafɛnw nana an ka dunanbaw fɛ n y'a damu bɛna ta olu kan Bamako parc d'exposition kɔnɔna na fɛn min ye novembre kalo tile 13 ka taa bila a tile 14 na ni lakadamafɛnw ani ni maramafɛn ninnu bɛna ta k'u nafaw lajɛ olu baaraw bɛna kɛ Kulukoro Centre Boubacar Sadasi la a k'a dɔn k'a fɔ ko maa bayirikɛ de nani bɛ n'u ka maramafɛnw an'u ka lakanafɛnw ye ka sanga ni sugu fiyɛ belebele in ye o min bɛ ka ɲɛnamaya Mali kɔnɔ wa fana maa caman de bɔla diɲɛ sirike naani fan caman na ni ka na nin koba in seereya. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaw ka baara tellement bolodalen kuraw ye min ni o bɛ tali kɛ kɛnɛya binakun kana na projet présidentiel d'urgence hospitalière an b'a jira aw la k'a fɔ ko o sokura dɔ birikiden fɔlɔ da la jamana ɲɛma fɛ Korofina kɛnɛyasoba la k'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ni a bɛ tali kɛ kɛnɛya yɛlɛma bolo kuraw la olu baaraw ka se ka sinsin Mali jamana kɔnɔ o dɔ ɲɛnamayalen ye nin kɛnɛ de n'an bɔra Mali jamana kɔnɔ an ma kunda Niger jamana kan Niger jamana ma jɛlen da hali bi Benin jamana cɛ tɛgɛ ka sanga ni u ni frontière ni o ye u cɛ dancɛw dayɛlɛli ko ye an b'a jira aw la k'a fɔ ko a ye danganiyara la k'a fɔ ko fɔ tamasiyɛn dɔw ka sɔrɔ fɛn min ni olu bɛ tali kɛ kɛnɛya binakun kana o daɲɛnamayali ma Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni tɔ kan. Fɔɲɔgɔnkɔ barika bɛ ka bonya Niger ni Benin jamana cɛ k'a sabu kɛ Niger jamana kɛmɛ k'a ka dancɛw datugulen to hali bi ko ni dajɛ ma ɲa dayɛlɛ kɔ ani Benin jɛ fɔ Benin jamana ɲɛmaw ka tamasiyɛn jira tamasiyɛn min bɛ se k'a to Niger jamana ɲɛmaw bi da la k'a fɔ Niger jamana jugu tɛ u ka jamanaw kɔnɔ n'o ye Faransi ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛ la
jamana law ni ɲɔgɔn donga bo u jɔra sani feerew minnu kun bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ jɔra weleya bɛ fa min fɛ Niger jamana ɲɛmaw de kan bɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko Faransi jamana kɛlɛcɛw bɛ Benin jamana kɔnɔ. Niger jamana ɲɛma General Abdraman Jani a ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin dajɛ bɔɲɔndugu dɔ ma n'o ye Gaya ye. A senfɛ kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ danganiya bɛɛ lajɛlen bɛ Niger jamana bolo k'a fɔ Faransi jamana kɛlɛcɛw bɛ tuuru fanfɛlaw la Benin jamana gɛɲaka yanfan fɛ. Niger jamana ɲɛma General Abdraman Jani a ko Faransi kɛlɛcɛw minnu gwɛnna ka bɔ Chad u n'an bɛ bisimila minɛ Benin dugukolo kan ko kabini san 2023 décembre kalo la k'u bɛ yen. Niger jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ hali kɛlɛkɛ pankurun ani kɛlɛkɛ kurun olu n'an bɛ bɛlɛn Benin dangandaw la. Faransi jamana ɲɛmaw ye kuma ngalontigiya Benin jamana ɲɛmaw fana ye kuma ngalontigiya nka Benin jamana ni Niger jamana u ma se ka bɛn fɔ la. Benin jamana maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛw minnu y'o ye Benin u n'an bɛ de cakɛɲɔgɔnya min bɛ Benin jamana ni Faransi cɛ lakana ko nasira ka k'o baaraw kɛ Benin jamana kɛlɛcɛw ka dɔndaw bɛ se ka kaburiya cogo min k'a bɛ dan ye k'a dabɔn tɛ Niger jamana cɛnni kama. O n'a ta bɛɛ Niger jamana ɲɛma ko a b'a ɲini Niger surasiw fɛ u k'u jandu yɛrɛ la kuma bɛɛ u k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛ se ka kɛ ka Niger jamana sɛgɛrɛ. Maa minnu zɔmin ka jan olu ko fɔ daɲuman ka don Niger jamana ni Benin jamana cɛ ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in ban min bɛ se k'a to jamana filaw bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma bawo Benin jamana IES farafina cɛcɛ kana jamana sabaw ka jɛkulu danjɛbɔɲɔgɔn jamana don Nigeria yan b'a fɛ. N'an bɔra Niger jamana kɔnɔ an b'an kunda Cameroun jamana kan fɛn min ye Cameroun jamana fangasinamatɔ ɲɛmaa ni o ye Chiroma Bakari ye a bɛ kangaridala nin waati na ka ɲɛsin Cameroun jamana maa ɲɛmaaw ma ka sanga maa minnu ni olu minɛna nisɔngoya taama senfɛ kalata mankan waatiw la Musa Fɔnba a bɛn'o tɔ fana lase aw ye. Tile caman kɛlen kɔ daden la kalata kɔfɛ mankan kɔnɔ Camerounkaw ka fangasinamatɔ ɲɛmaa Isa Chiroma Bakari n'a yɛrɛ bolo a ye sebaya ta Cameroun jamanakuntigi sigi kalataw la a bɔra ni ka kangarida kɛ Cameroun fanga ye. A y'a yira Cameroun maa ɲɛmaaw la Paul Biya n'a ka fanga tile fila de bɛ u bolo ale nɔfɛma minɛnen bɛɛ lajɛlen ka bila minnu ye wulikajɔw ni nisɔngoya taamaw bolo da jamanakuntigi sigi kalata jaabiw bɔlen kɔ. Isa Chiroma min n'a kanubaw bɛ ka kɛ Cameroun jamana ɲɛmaa ye kalata senfɛ a ye kuma ta ni k'i kangarida a farinyara kuma fɛnɛ kɔnɔ. A ko bawo ko Cameroun fanga k'a bɛ ka bɔnɛ banfula de don maaw kunna k'a bilama bɛ k'i ta kɛ siya woloma de ye Cameroun jamana kɔnɔ ka maaw minɛ k'a sababu kɛ u ka siya ye. Isa Bakari Chiroma fangasinamatɔ ɲɛmaa a ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka jɔ Cameroun fɔ a nɔfɛma minɛnenw ka bila ko tile fila k'a y'o de di fanga ma u ka bila u ma na ye Cameroun kaso la n'o ma kɛ ko Cameroun jamana na wuli fanga nɔfɛ. Isa Bakari Chiroma Paul Biya yɛrɛ jamana ɲɛmaa jɛɲɔgɔnkɔrɔ don nka bilama kɛ mɛ fangasinamatɔ ɲɛmaa ye a kalenka don ko fɔ a ka fanga in minɛ de ka sabu kɛ ale de ye sebaya ta a yɛrɛ bolo jamanakuntigi sigi kalata la a ka sebaya ndarakin bɛɛ la. Nin kuma ninnu bɛ ka kɛ Isa Bakari Chiroma fɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni a n'a nɔfɛmaw kɛ kun bɛ ka wele da Cameroun jamana kɔnɔ ko maa si kana muɲukumanya kɛ maa si kana bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la maa si kana bɔ ka taa feerekɛyɔrɔ la u ko ma ko opération ville morte nka maa caman ma tugu a ka dalaka in kɔ Cameroun jamana kɔnɔ. Cameroun maa ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ a nɔfɛmaa minnu minɛna u ma minɛ dɔwɛrɛ kama dɛ u kun bɛ ka jamana basigi tiɲɛcogo ɲini maaw ka muɲukumanya ka ko bali ni u ka nisɔngoya taamaw ni pinɛjeniw ye k'o tɛ se ka kɛ jamana basigilen kɔnɔ. Minnu nsomaw minɛ bɛ olu kɔni bilama jɔrɔ bɛ de sa u ka denbaya maa minɛnenw bɛ se ka bila ka bɔ kaso la cogo min. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ olu fana kan. Libikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Muammar Gaddafi de Hannibal Gaddafi labilara ka bɔ kaso la Liban jamana kɔnɔ a kɛlen kɔ ka dolari wari dalasi 896 sara. Liban jamana kiiribulon ye Liban jamana kunnafoni di sira ka fɔla min bɛ wele ko Almondo. Almondo ka kunnafoni nasira fɛ Hannibal Gaddafi Muammar Gaddafi denkɛ a bɔra kaso la ni ka denbaya magwɛn Liban vaba la Beirut a bɛ tile 10 ɲɔgɔnna kɛ denbaya la. Ni sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen sera ka ɲɛnabɔ ka ban tuma min Émirats Arabes Unis arabu jamana a b'i kunda yen ka pankuru ngɛrɛngɛrɛnin kɔnɔ n'o ye jet privé ye. Charbel Kouri ka fɔ la n'o ye Hannibal Gaddafi Muammar Gaddafi denkɛ lapasaba dɔ ye kiiribulon la a ko nin nafolo in sera ka fara ɲɔgɔn kan ni Libi jamana Tripoli yanfa jamana ɲɛmaayaso Abdelhamid Beiba ka fanga o ka cɛsiri de ye. Bawo ko dɔgɔkun in kɔnɔ
aya ka korosigi ni oye Ibrahima Beba ye blaka na Liban vabala Beirut kana wari inzara Liban giriblo ye Liban giriblo kunye ajja ko ya ko fo Muammar Gaddafi denga Hannibal Gaddafi ka dollar wari million dani ngelende sara nga chama mbira ka bo ola amine ngumbe kabini sa 2015 de Hannibal Gaddafi shibe sambi durula silamadine bulu farami mi wule ko shia o jekulu dobi wule ko amal liba yanva fe o de duna siri jamana kono ukele kame ko Muammar Gaddafi denga nambi yere dugu siri kono ninga mine ka duna ye liban jamana kono ka bla liban giri ka buluka sa 2017 sa akakeri usigile singa liban jamana kiri ya jaki kafo anyiningara feminu nanda kunganga chiefo liban jamana kiri ye kayikuru anyiningara muna libanga de do de tununa libi jamana kono afaka puma fangana silamadine bulu farashia manyema kundu ko Imam Musa al-Sadr sa 1978 atununa libi nyiningali busade de kumbe ka gwa Muammar Gaddafi dengela na manyeki fa kumbe fangana akachala kunafoni be kunafoni na ikanga se kabo odokala mo anga matunune kunga ifasuro Hannibal Gaddafi kwani maseka jongwala jo alaka fo ninye Musa al-Sadr soro mbaga puma libi kabno kera libangiri ya jaki kafo aye chinye dugu kiri blola Hannibal Gaddafi Muammar Gaddafi denge ashibe sambi durula bi afuru muso ye liban jamana denye ko alineskaf muso chena jaminu mita finit la Yoruba ufe jango ukake ukafini mangutu kebaye ukumoko maneke odokunye muso nye ayo de furu liban jamana dedu Hannibal Gaddafi yere faka pumana fangana libi tajiko ale de kumbo kuna tajo tajika nga bo libi kata fere jamana koka Hannibal Gaddafi kumbo bela jele kuna afafa ale fangana sa 2011 sa aye libi jamana bla anaba adomso kafara afakele nyoka kata bisimila mine Algerie asorla kito Algerie ki kunda siri jamanaka beni basigi otisika sinzin Pakistani Afghanistan jechugo shila fo minunge meka silamadine brifini biri uyereka Afghanistan jamana kono ka Pakistan basigi chien oluka kele niye Pakistan ministri nyama Chef Baza Sharifu kapumawye ministri nyama Pakistan akufa kashidon kafo akajamana ni Afghanistan gele ganyo nzoro kwa saina Oktober kalula kerengere nyana kwa make bashiye ka nadese kwa madala ni Afghanistan fangana dafa flala ka sabuke amabe Pakistan ministri nyama akusurna ni do minu mesina Turki jamana nyama Recep Tayyip Erdogan ve ani Qatar ka uka masake ko ni mbe kunye kanani beni basigi jamana lauche akonga o beno basigi otiseka ke chuko shila fotege nyoma ka ke jamana lauche di otege nyoma fene siri memina Afghanistan jamana kana ke farati jamana ye Pakistan bulu ni mauka wulika jo ye minu ngeme ka selama dine brifini biri uyereka Pakistan ministri nyama ko sigi nyonya otetoro ye Pakistan jamana mo nga otiseka ke kasora madanyona ama uladoni ka fo October ko litani ngile mugu manga bora Pakistani Afghanistan danjela kerengere ni nyana Afghan danje bo mara mimbi wule ko Elmanda ukofe Afghanistan sanve kele chawye panguruta ninga boni ke Pakistan marala mara mimbi wule ko Lahore fanga mimbe Afghanistan kuna bi no ye Taliban vangaye Amerika ka uduna minu no fe san 2000 ku gwenga bo fangana ningu nyana masigi fangana Ahmed Karzai nu mason nu ye Amir Karzai ni Amerika jamana kele fo Donald Trump ka manda folo sa mugangele ko oro Donald Trump ka fo ko Amerika jamana bi buo Taliban nunu labana ka jamana bela jele mine kana faba mine no ye Kabul ye ka jamana nyema gwenga bo fangana ku choko bi odu de be fangana Afghanistan fanga bundeli mingera Pakistan marala Lahore umadda fo ma fale hakeka nga jabaranizo bimbe Afghanistan no ye toloni yozuye o yajira ka fo mabiduru ani masegi nyona fara Pakistan zura sula Pakistan fanga eresa o yajira ka fo ale sera ka Taliban ke mefula de fa ninga udaga yoro tani ngono ndo nyona bungu chien Afghanistan gono endi jamana furumbara ni wulile ni mobili ye fabala endi yaka danje datugu ani Pakistani Bangladesh che ama uladoni yaka fo mangami me Pakistani Afghanistan che endi jamana farambe Afghanistan ga manga ino uya iraka fo Pakistan yet ne de ye jamana do ya krefe jamana ka horan yale ko fa ko basigi chen wali kila ko kele danje uminu me
Inde ni Bangladesh ni Pakistan cɛ a dancɛw bɛɛ lajɛlen datugura surasiw fɛ bi. Inde minisiri ɲɛma Narendra Modi a kɛlen ka mɛn ko furumara ni wulila ni mobili dɔ ye. Inde faaba New Delhi kin dɔ la min bɛ wele ko Vieux Delhi. O yɔrɔ bɛɛ a ye nɛgɛjurugu bɛ banba a n'a ka minisiri cɛ Inde min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw lakanani mɔni o ye Amit Shah ye. Dɛnɛ wulada de fɛ mobili a n'a kɛ ɲanguma mugujugu bara tun bɛɛ la sirabaw ka few minnu bɛ yen o fe dɔ la bɛɛ jɔn bɛ kuma min furumara ni wulila ni mobili ye. Wa kɛra yɔrɔ min fɛnɛ na yɔrɔ man di ba don dunanw fɛ minnu bɛ damu ta munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ n'u bɛ wele ko tourisiw. Maa ta ɲɔgɔn na bɔnɛna ani na ni nka maa muga ɲɔgɔn na jogin. Kun min nana n'a ye o masidɔn fɔlɔ kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Financial Times kunnafoni disira ye a jira k'a fɔ Ukraine jamana kɔnɔ sifinnakaw minnu bɛ ɲini ka taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u caman bɛ laban ka boli ka sɔrɔ u ma se u seyɔrɔ la kɛlɛ kɔnɔ. Ukraine ni jamana tɔgɔla kiri ɲɛmaya so a kɛn bɛ ka Ukraine ka den maa ba mugan ɲɔgɔn na de ka kiriw n'u don minnu bolila ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la ka sɔrɔ diɲɛ ma di u ma k'u ka segin so. Kalo o kalo maa hakɛ min bɛ yɛrɛ ta ka bɔ kɛlɛdarɔ Ukraine ni Rusilacɛw de ka ca. Surasiw minnu bɛ Ukraine u caman bɛ ka boli ka bɔ kɛlɛyɔrɔ la wali kelen dɔw bɛ kɛlɛbolo fali ka sabu kɛ ɲɛma min bɛ u ka kɛlɛbolo la u ka kokɛta tɛ bɛn u ma. Nka dɔw y'a yira k'a fɔ o fɛnɛ ka dɔgɔ min bɛ boli yɛrɛ de ka kɛlɛ bila de ka ca. Wa n'u ye kɛlɛ bila u bɛ sin ka u yɛrɛ ta ka bɔ surasiya de fɛnɛ na. O kɛra sababu ye ka Ukraine ni duguma kɛlɛcɛw sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya. A barata kɛlɛ min b'a ni Rusila cɛ a gwɛlɛyan bɛ a bolo fo a bɛ ka sanfɛ duruni de fara a boloda la ka yɔrɔ dɔw kɔlɔsi ka sabu kɛ kɛlɛcɛ in daɲa ye. Volodymyr Zelensky n'o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ka se ka ko in fiɲɛ furakɛ a kɛn bɛ ka ɲini Ukraine jamanadenw fɛ n'u sɔnna kɛlɛyɔrɔ la taa mɔ nafolo min kun bɛ jɔ u ye dɔ bi fara o kan wa u ka kɛlɛ kundala tɛna tɛmɛ san 5 kan. O n'a ta bɛɛ Financial Times kunnafoni di sira y'a yira k'a fɔ o tɛ bɔli kɛ bawo Ukraine jamanadenw yɛrɛw de bɛ ka sira kɛlɛyɔrɔ la taa yɛrɛ de ɲɛ. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔli la minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati na n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.